kari juin kalo tile 16 san 2024 aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa communication jabarani na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni aw ka kunnafoni wagati selen alamisa don juin kalo tile 13 san 2024 an ka finitigilakaw ka kunnafoni disoba min bɛ ni ale bɛ wele ko DERPA olu ye a yira ko an ka finitigilakaw bɔtɔ u ka cidenya dɔ senfɛ u ye tatugu bamanciwale tigilamɔgɔw la ko in bɛɛ lajɛlen kɛra duwanzankaw fɛ u ye bamanciwale maa caman de minɛ wa u sera ka tɛgɛ kɛ maramafɛn caman de la min ye état-major général des armées ni ale y'an ka finitigilakaw ka ɲɛma ye a ko a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen hakili sigi ko an ka hakili latigɛ ko k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa kan an ni an bolofɛnw lakana cogoya min na tɛnɛndo juin kalo tile 10 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati an ka poste de sécurité min bɛ Togoto ni ale ni kita bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 100 ɲɔgɔnna na bamanciwale tigilamɔgɔw taara bamanciwale ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma k'a ta yenkaw yɛrɛ da maa si ni ma to a la u ye tiɲɛniba de don u kunna maramafɛnw ta fanfɛla la u kɛlen ka u ka nin kɛwale jugu in kɛ u ye u kun da ŋayan kɔnɔna kan halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka tɛgɛ kɛ nin maa ninnu na cogoya min na M5 RFP ɲɛma min bɛ yen ni o ye Abdul Kader Mayiga ni ale minɛna ka datugu marisi kalo tile 8 san 2024 ka sababuya kɛ min ye Imam Umaru Jara ale ka sɛnamatɔ min bɛ olu taara damakasi sɛbɛn don a kama ko sabula a ye nenini ta ka ɲɛsin u ma n'a ka kiiri tigɛra avril kalo tile tɛmɛnen san 2029 k'a ɲangini san 2 kaso ye an tun y'a ye bɔlɔlɔsiraw kan tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2024 an ka kiirisoba min bɛ an fɛ yan ni a bɛ fɔ a ma ko cour d'appel de Bamako o juge tun ye a yira ko a bɛna sɛgɛnnafiɲɛ bɔ kunkurunin di a ma ni a bɛ wele nanzarakan na ko liberté provisoire nka min ye nin kiiribulon in procureur ye ale y'a yira ko ale ma sɔn bi ale ma sɔn sini o kɛra sababu ye ka a ka sɛgɛnnafiɲɛ kunkurunin min tun bɛna di a ma ka o ko ka o bɔ a ma alamisa juin kalo tile 6 san 2024 Mamadu Awuya Abdramani Sumaoro ani Makan olu ka denbaya ye lasigi min kɛnɛ kan u ye wele bila kunnafoni dilaw ma yaasa min ye u ka damakasikan ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka o mɛn cogoya min na sabula min ye nin sifinaka maa 3 ye ni u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ an ka cakɛyɔrɔ la ni o bɛ wele ko bureau de transit Mantara na u tununa kabini février kalo tile 14 san 2023 fafa ni o bɛ an sɔngo hali sisan kunnafoniya jɔnjɔn ma se ka dɔ o la hali k'a sɔrɔ min ye nin cakɛyɔrɔ ɲɛmaa ye ni o ye Mamadu Kulubali ye a ye a yira ninnu ka denbaya la ko u bɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se ka ye cogoya min na u ko sigasiga bɛ u dusukun na sabula k'a bɛ wagati kunkurunin bɔ u bɛ k'a ɲini u ni DG in bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ko u n'a tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye wa u ko u ye sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda min y'a yira fana ko nin cakɛyɔrɔ mɔgɔw ye kunnafoni min di u ma nin sifinaka maa 3 kan ko o tɛ tiɲɛ ye o kɛra sababu ye ka sigasiga don u dusukun na ka ɲɛsin nin cakɛyɔrɔ maa ninnu ma bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko ni ji tɛ ɲɛnamaya tɛ yen ji de ye ɲɛnamaya ye o hukumu de kɔnɔna la muso cɛsirilenba minnu bɛ baara kɛ INPS la n'u ka jɛkulu bɛ wele ko l'amicale des femmes travailleuses de l'INPS olu ye u hakili jagabɔ ka forage 2 di Bamakɔ sigida maa dɔw ma ni o ye Telelma ani Yirimajɔ plateau maaw ye u ka nin hakilina in kɔkɔrɔma donna INPS ɲɛmaaba ni o ye monsieur Ousmane Karim Kulibali ye de fɛ min ye nin sigida maa ninnu ye u ko u nisɔndiyara kosɛbɛ nin ko in na ko sabula ala ni jiko gɛlɛya fɛ ko olu ka denmisɛnninw tun bɛ bɔ u ka yɔrɔw la ka taa yɔrɔ wɛrɛw de la ji bɛ sɔrɔ yɔrɔ min yaasa ka taa u ko u labɛn yanni u ka taa ekɔli la wa ko a kɛra sababu yɛrɛ fana ye min ye dutigi dɔw ye olu n'u ka denbayaw bɔra u yɛrɛ ka halalaso kɔnɔna la ka taa luwanse ta yɔrɔ la ji bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na min ye nin jɛkulu ɲɛmaa ye ni o ye madame Dumiya Ina Ture ye a ko nin ko in na kɛ sababu ye min ye
ni sigida musolakaw ye ka dɔbɔ u ka dekun na jiko ta fanfɛla la wa ka a bɛna kɛ sababu ye fana u ka se ka wari ɲini sɔrɔdaw dayɛlɛ u yɛrɛ ye. Min ye INPS ɲɛma ka nɔrɔbila ni o ye Umar Jara ye, ale ko k'a b'a ɲini ni sigida maaw fɛ ko u ka u janto kosɛbɛ ni forage fila in na ko a bɛna kɛ sababu ye maa caman bɛna se ka bɔ u nu ma cogoya min na. Tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2024 an ka lasigiden min kan ka taa Chine ni o ye Monsieur Élisée Jean Dawo ye, ale ni an ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ye lasigi kɛ yaasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. An ka jamanakuntigi ye a yira a la ko Mali ni Chine ka jɛ tɛ bila jɛ ye, ko bi ko ma an bila ɲɔgɔn bolo, ko Chine ye dɛmɛba de lase ba Maliba ma, a kɛra nafoloko ta fanfɛ, a kɛra bololaminɛnw ta fanfɛla la, ko a ka ca Chine ye dɛmɛba de lase wa ko a dalen bɛ a la fana ko a bɛna a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka sinsin cogoya min na. O kɔfɛ min ye Monsieur Élisée Jean Dawo ye, a yɛrɛ ye kuma ta, a ko ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula ko danaya min tara ka da a kan maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin diyara a ye wa ko a bɛna a seko n'a damayira kɛ yaasa a kana bɔ malidenw jigi kɔrɔ. A ko k'a b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ ko ale bɛna a seko n'a damayira kɛ n'a sera Chine, Mali ka nafasɔrɔ siraw ka se ka olu yakubaya cogoya min na ani fana tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka o banba halisa. O b'an na tan an ka kokan kunnafoniw na, an bɛ taa Burkina Faso min ye maa 20 ni u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ du kelen kɔnɔna la. Olu taara ka taa Mani dɔgɔtɔrɔsoba la ka sababuya kɛ ko u ye sogo dɔ dun araba tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2024. Sogo in sanna u ka duden dɔ de fɛ ka bɔ sugu la ka na. Kabini ni u ye sogo in dun sufɛla fɛ u ma se ka u yɛrɛ sɔrɔ. Juin kalo tile 13 san 2024 u taara ka Mani dɔgɔtɔrɔsoba sɛgɛrɛ. U ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma. Alihamdulilayi, maa caman sera ka u yɛrɛ sɔrɔ. Maa 7 halisa olu kɔni ladalen don Mani dɔgɔtɔrɔsoba la yaasa u ni dɛmɛ min ka kan o bɛ se ka lase u ma cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ, an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara nin na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ, Ala kana ni bɛn ani kelenya an ka jamana kɔnɔna la. Ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kari ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.